balima o bi video tɔgɔ de ko film terminé Boubou Mabel Jawara bɔra ko Imam Dicko de ye complice ye Arabie Saoudite journaliste mu tali mu kɛra Kidali ani attaque minnu bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi ko Imam Dicko ko de nɔ y'o ye k'a fɔ imam ma ko imam ye tero ye malien mais na révélation a kuma John de a fɔ ko imam ye tero ye mɔgɔ fɔlɔ jumɛn da fɔ ko Imam Dicko ye tero ye mais na nana secret fɔ ɲɛna bi malien bi video ka di dɛ bi video tɔgɔ de ko film terminé yala Imam Dicko tero do wa bɛ tero tɛ malien mais na révélation min kaw ye bi video tɔgɔ de ko film terminé Boubou Mabel Jawara bɔra a ye Imam jalaki a ko imam ma ko imam de nɔ ye ko bɛ ka kɛ bi ko imam de a b'a bɛɛ kɔfɛ sari imam de kɛni imam de bɛ ko in bɛɛ kɔfɛ ale y'o de fɔ selon Boubou Mabel Jawara ne bɛna fɔ mun ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna attaque mun kɛra Mali contre la n'an bɛ fɛ an ka gagner an ka labɛn an ka marifa ta an ka sɔrɔsiw recruter an ka taa kɛlɛ kɛ kuma tɛna to an bɛna an ka jamana kuma tɛna to k'an bɛ Kidali sɔrɔ non kuma tɛna to k'an bɛna se ka Bamakɔ kɛrɛfɛla bɛ libérer kuma t'o kɛ baara de b'o kɛ wulikajɔ de b'o kɛ sisan n bɛna mun ɲɛfɔ an ɲɛna sisan qu'est-ce qui se passe k'a fɔ Imam Dicko ma ko tero don maliyɛnw Faransi de fɔlɔ Faransi c'est-à-dire yɛrɛ ye Arabie Saoudite tɔgɔ fɛ Faransi de fɔlɔ y'a fɔ IBK ɲɛna ko Imam Dicko ye tero de ko Imam Dicko ye djihadiste de Faransi de fɔlɔ kuma in bɔ a da a sɔrɔla mun de fɛ maliyɛnw preuve contre preuve ne yɛrɛ filɛ ne de la ka fɔ imam ma ko tero don an bɛɛ sigara la ne yɛrɛ y'a fɔ ka tɛmɛ dɛ voilà u bɛ t'i ka video kɔrɔ ni ka kɔrɔlen tugu ɲɔgɔn na san ne kun bɛ n kan da la koyi ne yɛrɛ y'a fɔ ka tɛmɛ tiɲɛ don mais n bɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna an ka faamaw n'u ye kuma n'an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye kuma fɔ an bɛ da la kuma dɔ la mais a bɛɛ tɛ tiɲɛ ye an bɛɛ bilara fili kɔnɔ ni Asimi kelen min delila ka anw na bɔ général Gamou contre la u delila ka fɔ an ɲɛna ko général Gamou ni tero ka di n'aw hakili b'a la ne delila ka video kɛ Gamou contre la mɔgɔ wɛrɛ m'a fɔ dɛ Asimi ninnu de ko k'an ka bɔ ko tero don ni ko ko tero don an bɛ bɔ ka kɛlɛ kɛ parce que aw de ye faamaw ye mais nkalon de don dɛ n bɛna mun fɔ an ɲɛna ko kɛra cogoya min na anw ni n'an ka jɛ an ka Imam Dicko yɛrɛ kumakan na mɛn fɔlɔ après an bɛ don détails kɔnɔ Maliya kɔlɔsi mɔgɔninfin kɔ ka go ye cogo kana nkalon nɔrɔ la an ka jɛ an ka namɛn mana in ɲɛmɔgɔ ye ne wele waati dɔ la ko an b'a ɲini fɛ i bɛ jamana in dɔn i ni maa caman bɛ jɛ la tiɲɛ don ni adamaden ala y'i kɛ kɛcogo dɔ la i bɛ maa caman dɔn o ye tiɲɛ an b'a ɲini fɛ taa kɔrɔn fɛ i ka kuma kɔrɔn fɛ mɔgɔw fɛ n'a camancɛ la i ka kuma olu fɛ i dɔw la'alla u na hakili ɲuman sɔrɔ o kuma in fɔra don min Faransi ambassadeur wulila k'a ka mobili ta ka taa primature la aw bɛ nin wele k'a da don jamana in kumana mun na ne ye kuma in mɛn ne ye Faransi ambassadeur muso in wele n ko n b'a fɛ n'a ka sigi a ye sigi di an taara fɛ n ko e bɛ t'o ɲininkali kɛ yan y'i bara ye wa yan i bara don wa y'anw ka jamana olu ka ne wele ko ka n da don jamana kuma na e bɛ t'i jɔ ko mun na o bɛ min jira an na o kɔrɔ ye an bɛ jamana in kɔnɔ bi nka an ta tɛ bilen o b'o de jira o parce que tɔgɔ dɔ bɛ ne la ko sɔnnamɔgɔ don wa abiya don o tuma a da man kan ka don jamana in ko foyi la a y'a bila kɛrɛfɛ aw b'a wele mun na maa min b'o weleli kɛ k'o fɔ ka kangari da an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye k'a bolo ɲɛsin u ma k'a fɔ u ɲɛkɔrɔ o ye Faransi de a kuma min b'aw ka jamana in kɔnɔ o ka kan ka aw ka kan ka kunnasiri wa
Mami mbi itai ka jamana kono ka jiri la idan ro yayi o jamana yi autorita ya lablewa o boritala ma u kumberlindu jamana bo shirana il faut que fana ka fo nga u be minni o de ka islamia inda ka kanti kuma le fle o ya nyini kan yere dama bla nyona voilà parce que au plan de la ka fo ni njoro kele nango plan saba de bubul aya la mede plan A plan B plan C nya fo ni njoro yo ay ka jamana intla be uyo nyini o ka jamana islamu ni dina wala mo tede ulu ka kan gal lamara ku koloshidi voilà dina wala mo mun be ulu be koloshidi ubulu nga uya nyini de ayere dama islamu anga kun kari nyona wa biya wa hantan bolo mine bolo jigi koloshi bali ayere dama ka wuli nyon gama oyo de nyini on na lo maya ni ala sona on te biyo kono ay ni ya do mami islamé hal na yi ni ya fama madama ni islamé do ka ban ya fama voilà aklo bala da baka mata donde voilà ni islamé do kana islamé ni kana islamé burja kana kuma jugu fo islamé ma abana ibalma do anyini ka mena na buloyi abana min bi balma do ya la kradi alayhi salatu wassalam al muslimu akhu al muslim la yadhlimuhu wa la yaslimu voilà islamé wala balma de ire ta tonyo itadi tonyo ni voilà no tigla mo yi neni amadu aka keta amode don no tati neni abana donc ulu ya nyini ko anga bi dinga mi ngono ala mason wani ala sona fana ala te son voilà u desele wala u fleni ka jamana ngari nyona voilà u ya kun kari nyona kado fula bozo mamunu sambakele wuskilembe u beslame ka fitna do unu nyon fi dama ka nyon fa to me amba na ka nyon fa dina ko so okuna u yeshi akele dwani nyonje ndale mala mbeka kuma feni wati mina do bala ka nyon fa yi hiya muamara fa kafamu c'est un complot ourdi contre le Mali voilà complot de domin kira nga jamana ngama aya la mede amma ke ko sanu be an ko war be an o tede complot imbele jele kuni mbala we dina ngoi mabana uyu kali de dina be yoro fu kachi abana kamar fadi do ma ulka kulen dina to koy anga na son abada ka bi o jayi ngono voilà anga na son abe imam mangame ni wati asoro imam digo be ko conseil président la agogo surame kana surame neni ka imam digo to conseil nyamwala wallahi ay munke chere la aga barane ate mogola kumu yake ayo ko ka ko conseil wakati la aramade te clé aramade te dafa robe ali asimiga nyuma ne bafo ne asimi gota nyuma ke bila ne bafo wallahi farafin nati fe ika kofu imai farafin bete bonne tola iko ga gone choko munti jogo ne to ngalo norela imam digo ni faransi ka fo imam digo mako tero do faransi de nanai aya be fo abe la jeli ame imam sulama nafigi dendo be bosan katoka sulama de imam digo de folo kuma ni fo ka kolosi ko na fo ko o ba fo ko wahabia faransi te wahabia refe faransi te wahabia franchi fait parce que wahabia est clé ya dira suno ya est clé ya dira o to fait sulama yere ta ali jeli bo mogola sulama yere te marfata mo kama imam digo ka video do be abe kuma imam digo kuma sera ka kele ba ani ya daga liche francis someno da francis tara fo ibeka nyana ko imam ye tero di chala o ya do ambe kungulo la nere dara kuma na ko imam digo kan ko sala ko jadi sidu francis de folo kuma ifabo kalama amunu be ka kule Mali Burkina Niger ko imam ye tero de kuma imbora abe ka francis ka kuma di répéter goy na bolo ko imam ni francis kadia imam ni Algérie kan kadi o chedi ana Algérie kadi
o te ko dugule fana yi iya da galiye imam tergedi o ma dugo malien shi fana na o korte ko imam ya jugu Amadou Koufa terube Bamako kono ni Mali Asimi sira de ali sinu beta Amadou Koufa orodo e Segu Boli ma foko olu e chibla kata Amadou Koufa ma Segu Boli kelengelen flende na be barake bo gega orola ngo Amadou Koufa orodo o ma foko e chibla kata ala Asimi go tabe bina orodo sadi anga bon anga jugu ata imam diko tale mun kara Algérie a ben ala chew ya piéger di ou me fait ka piéger nyoko na sido dal docteur Sogel ma so amadi ki nege ka bodro be galon tege ki itara ki to chew wala sa ka stran ka sikikana ka do malen kungolo la imam tagara atara mali chiko kuma la utara uyere nyoka murdani uya awati nere borane ne do fa imam ma a ben ala chengalundu uya be blaf la ne be ne mun kara ne ba fo ni ne mu fo ni ne ayere barane be boka fo o te da elema ida aish arama dimbe fili ba arama de sur ko bela bo flek an defo imam digo ye mali surasi chama libéré ali imam digo kelenga demarsi ke ka mali surasu libéré tellement imam digo ko go français wakati la ala ba worna bi a ben ala cheni qur'an che français te imam digo fe abo kalama ou ba ka fe nou bla parce que be fe ka chemi kele français bi parce français ba do force be imam nabi kay 5 mais wallahi imam en réalité a ben qur'an che français te imam fe ne wo ga imam ke mali président français te so ko chama be ne bo don dugula ne découverte de ko chama ka ne wo ga imam sigi mali président bi français te so jamais ne de segu tungora fo anabi donc imam flani imam ka ko be may nobelity la abe jenga nu ka wo chedi anga chefo abo ko nu ke me ka foko ka sharia sigi imam ga la ni to ire imam be fe islam ka ke ma abe ka imam bla radicalisé chuko na teti wallahi billahi anga imam ngana kuma la de imam kele ga démarche ke kamali sur asubla uye imam sarani munye ango fana mame ayere de dabe ga fode ay min taraka ta kana le di fure wallahi atara mobli mun na kamu na yuwe ka bo kidal fuka tasya o wari yale le kolbe ke ka nyin ka foroku bolu sira la fuka tasya. On n'a pas eu droit à une lettre de remerciement. 161 soldats maliens. Mali surasi kemeni bi woro kele ni cheni taraka démarche ko kabla chef photo fleni afla imam krefe hali ka fo make tise mali dugu do e ama no wonde imam ko kale mali be ko mo be ka fo ko ale imam de taraka ta surasu libéré kale make de kale mo do de ci o mo de awo ira dien bela ni mo do da bi se ko dugu ana kuma to la mo be na mun ke chela ni min kera la se ko fo ni mbara in mala jelen ko don no la tara chila nana ne be ka kono akanna ka konzorandi keni lepla nte ka so jawu ya mene ka datu ko do ya mene ka datu nena nyingali ke fuka tabu jabe bulula sécurité de taille amene kada ne ubele nyami fuye tsebuka alhamdulillah mais ka fawiye trop jusqu'où l'état d'esprit des gens qui font semblant de nous gouverner en réalité. Ale de surasi démarche ke kata surasu bla ale de ka vie bla risque la ka bo Bamako fo Kidal
surasi kɛmɛ bi wɔɔrɔ ka bɔ Mali télé la u ma médaille d'a ma u tilara k'a minɛ k'a datugu ale de filɛ nin Imam Diko ka baara droit a filɛ nin cɛkɔrɔba in u y'a minɛ k'a datugu Imam wulila ka mankan de ci u y'a bila Mali jɔ ka gɛlɛn dɛ Mali jɔ ka gɛlɛn dɛ i b'i yɛrɛ faga Mali ye ni mi kɔlɔsi don dɔ la u bɛ nkalon nɔrɔ i la a bɛɛ n'a cɛ an tɛ Ala dɔn an t'a kira dɔn bilayi gɛlɛya fɛn fɛn b'an kan bi an yɛrɛ ka kula ɲini de don mais fɛn fɛn ka bɛɛ ka bi Mali ka bi hakɛ dɔrɔn de don a ma daminɛ a simina dɛ président fɛn fɛn bɛna a tilancɛ bɛɛ fisiri wali hali i bɛ ka wallahi a b'a ko Asimi ka jafa i bɛ ka jafa ka jugu na Asimi ta ye seulement Asimi de b'a ɲɛkɔrɔ bi mɔgɔ minnu bɛ ka ko ɲɛ i bɛ ka mɔgɔ i bɛ ka kun man ɲi dɛ i bɛ ka kun man ɲi c'an ka vidéo yɛrɛ bila ten donc ni de k'a fɔ an na ma bɔ ka Imam défend n bɔra n ye clarification de kɛ an ka jamana taabolo an t'a yɛlɛma ko parce que mɔgɔ dɔ kunkolo ka d'an ye mɔgɔ dɔ kunkolo man ye ayi n'o de kun don tubabuw de ko Mansa Musa est l'homme le plus riche n'a ka di tubabuw ye tubabuw bɛ se k'a dogo u b'a ko farafin yɛrɛ de man ɲi tubabuw t'an fɛ o mais tubabuw y'a jira k'a fɔ an ka fɛn dɔw bɛ olu ka ɲi o ye hɔrɔnya de olu t'u ten turu u tɛ sujuru bi Ala ye mais anw b'an bɛ sujuru bi Ala ye mais anw de bɛ ka nkalon tigɛ k'an ka jama an ka